aw bisimila ko bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ nin desanburu kalo tile 25 o bɛnna Jésus Christ ka bangeli san kunbɛn ma o ɲɛnɛmayara diɲɛ chrétien diinɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛn nɔ mali kɔnɔ ani mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ selena ni chrétien diinɛ mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ye u ka Noël fête ka bɛn décembre kalo tile 25 de ma Noël an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Jésus Christ u ka bangeli san kunbɛn de don an sera ka fɛn min sɔrɔ chrétien diinɛ mɔgɔw da ka bɛn n'u ka fête ye o de filɛ nin bi ye matigi bangedon ye ɲagarido do chrétienw ma ɲagaridenw do silamɛw ma sabula kira nana an bɛɛ de kama karamɔgɔ yɛrɛ fo Aïdara comme il a toujours dit, il a toujours prôné la paix dans ce pays, il a toujours prôné la paix a ye bɛn de fɔ Mali la tuma bɛɛ halisa matigi yɛrɛ ka kɛ a ɲɛminɛba ye bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula an yɛrɛ y'a ye dimanche tɛmɛnen o dɔrɔn kɛla mawuludu ye bi filɛ nin ye o kɛla matigi ka bangedon fana ye donc c'est pour dire que an bɛɛ ye kelen de ye fo an yɛrɛ k'o dɔn an yɛrɛ ye an bɛɛ ye kelen bon an kɔni ma dɔn Mali kɔnɔ kɔni an kɔni bɛɛ ye kelen parce que sabula an bɛɛ ye kelen mɔgɔ ma de k'a fɔ ko mankan bɛ chrétien ni silamɛ cɛ Mali la donc o kɔni halisa an bɛ dugawu kɛ o de la toujours matigi ko o sinsin an ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye Ala ka seli caman yira an bɛɛ lajɛlen na Noël seli Ala k'o caman yira an na mawulu seli Ala k'o caman yira an bɛɛ lajɛlen na bi ye Noël don ye Noël ye mun ye Yesu Krista bangera an ye bidon na o de la an bɛ nisɔndiya parce que an kɛra den dɔ ye a y'a yɛrɛ di gɛngɛ jiri kan a sɔnna ka yɛrɛ di an ka ɲɛnamaya kɔsɔn chrétien dɔrɔn tɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de don ni min sɔnna ka da o kuma la o de la bi an nisɔndiyalen don bi Noël don na ka seli ɲɛnajɛli kɛ nin bɛɛ ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye o ye daminɛ ne bolo ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ne b'a fɛ Noël don san nataw kɔnɔna la ni ka daminɛ bi don na yalasa an ka da la ɲɔgɔn fɛ ko kisiba de bangera an bɛɛ ye kisiba min fɛ n'an bɛ an ka sini bɛ ɲɛ an bolo an bɛ alijinɛdon sɔrɔ o sababu la n'o ye Yesu Krista ye donc an bɛ nisɔndiya o de la ka diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kunbɛn ani ne b'o wele kan lase an fɛnɛ balima chrétienw bɛɛ ma. Noël ale kadara kɔnɔ jardin d'enfants les 3 pommes olu fana ye denmisɛnw la ɲagari ni Noël fête dɔ sigili ye sen kan u ye ɲagarili kɛnɛ belebele o sigi sen kan u ka école so yɛrɛ la u ka école so denw ye a kɛra jardin so in yɛrɛ de kɔnɔ Moribabugu la denmansaw olu bɔra ka caya ka na kɛnɛ in kan denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fana olu nisɔndiyara kosɛbɛ bawo fɛti kɛra u ɲagarila kosɛbɛ u tilala ka lajalifɛn caman o de sɔrɔ aw ɲɛ bɛ o jaw de tɛmɛtɔla la aw ka jabarani sanfɛla la ni jagokɛla mangamanu olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ani commune 3 mairie ka lapasa jɛkulu u jɛra ka rue marchandi bila sen kan kokura a ta ko 4nan a nun donna décembre kalo tile 16 a bɛ to sen na fo janvier kalo nata a tile 2 a kɛra yɔrɔ min na o ye a kɛ yɔrɔ kɔrɔ de ye commune 3 kɔnɔna na Arayi kɛrɛfɛ Musa Fɔnba Ibrahim Kulubali Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɛ u ka sɔrɔlenw na Pari kun tɛ dɔwɛrɛ ye a dabɔ kun ye d'état minnu bɛ n'u dɔnnen tɛ u ka se ka lakodɔn population bolo o ye kelen ye filanan fana a bɛ se ka kɛ sababu ye u ka sɔrɔ ka se ka dɔ fara u kan et puis commerçants dɔrɔn tɛ ani artisans an bɛɛ lajɛlen bɛ baara in kɔnɔ bon client ko an bɛ ka appel lancer pour que client ka se ka na parce que n'i y'a jateminɛ pour le moment visiteurs minnu bɛ na vraiment a bɛ se visiteurs 600 500 jusqu'à 800 ma mais an ka laɲini mun ye a kana ka tɛmɛ nin kan halisa parce que vraiment an nana ni marchandise ye et puis minɛn caman nana pour que population fana bɛ se ka sanni sɔrɔ u kɛrɛla la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye quoi bon o fana bɔlen kɔfɛ on a fait un appel à tous les commerçants comme an bɛ wagatini mun na sisan bɛɛ b'a dɔn Mali an bɛ crise min kɔnɔ wagati ka gɛlɛn on a fait une réduction jusqu'à 15% an y'o exiger commerçant bɛɛ kan pour que mɔgɔ bɛ se ka fête kɛ lafiya kɔnɔ an kɔni bɛ appel min lase dɔrɔn Bamakɔ la bɛɛ ka bɔ i kan na vraiment mɔgɔ bɛ minɛn min na o b'o bɛɛ sɔrɔ. Bon alhamdulilayi rabbil alamina an b'a sigi yaasa an yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn dɔn filanan fɛnɛ min ye san yɛlɛma ɲɛnajɛ don
an bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ kɔnɔ o kɔfɛ n'an ye dɔɔni mun sɔrɔ an bɛ t'o kɛ k'an ka denbayaw balo alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala fo k'a barikada ɲinan kɔni vraiment alhamdulilayi ko tacogo ka ɲi an bɛ min fɔ Bamakɔka bɛɛ lajɛlen ɲɛna su ni tile wagati ko tɛ fɔri in datuguni n'a dayɛlɛliko la n'i nana wagati o wagati i mago bɛ fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ yan nɔgɔya la ani hakilisigi ni basigi kɔnɔna la. Marchand depuis a daminɛ ne b'a participer quoi ne y'a san 10nan ye bon yɛlɛma caman kɔni donna a la vraiment y'a ye an tun bɛ jɔyɔrɔ min na yɔrɔ faliko la yɔrɔ fara sisan kɔni an bɛ Ala deli min na o ye garijɛgɛ ko ye maa o maa nana Marchand kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'a bɛɛ ma bɛɛ satisfait ka bɔ yan o de kɔni o y'an ka laɲini bon client bɛ ka na dɔɔni toujours kɔni an kɔni hakili b'a la sugu bɛ diya vraiment parce que a daminɛ ni bi cɛ don o don nin dɔ bɛ ka fara client ko la donc mɔgɔ bɛ se mɔgɔ o ye hakilisigi ko ye quoi y'a ye. Donc farafina tiɲɛ ka minɛn ye minɛn sugu dɔ de ye min ni farafina musow mako b'a la ni farafina cɛw mako b'a la an ka se ka yira mɔgɔw la mɔgɔw k'a dɔn farafina tiɲɛ bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kama ni ka se ka mɔgɔw masiri ka ɲɛ an ka kɔnɔ cɛ ɲumanw na kɔnɔ dɔrɔn ta an bolo min bɛ don kan na bololataw bɛ yen tɛgɛlataw bɛ yen cɛlataw bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen donc o bɛɛ lajɛlen k'u bɔ a la balanw fana bɛ sɔrɔ an bolo minnu bi ni cɛw ɲanalen don a kan mais bi muso de kɛlen don balantigiw ye ni cɛw ye balanw bila balanw bɛ yan nɔ mɔgɔw kan ka balan minnu don u yɛrɛ la cɛw man kan ka taama balan kɔ mais ni cɛw ye balan bila an kɛlen don ka balanw to musow bolo an ko farafina cɛ an ma sɔn o ma an kana balan to musow bolo balanw cɛw fana ka dɔ ta o la o de ka d'an ye donc an bɛ yan bɛɛ lajɛlen de kama muso dɔrɔn tɛ dɛ muso dɔrɔn ka masiri t'an bolo muso ta b'an bolo cogo min na cɛw fana ta b'an bolo ten donc hakili la vraiment u ka faamuyali sɔrɔ a la u ka dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara minnu kɛ an tɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛw kama an tɛ k'a kɛ jamana wɛrɛ kama an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ ka jamana de kama. fanga ɲini jɛkulu senas faso hɛrɛ a ka kɔngɛrɛ taku filanan o kɛnɛ sigira sibiri tɛmɛnen maison des aînés la amdalekaw fɛ yen nɔ fanga ɲini jɛkulu in u ka sɛbɛnfura olu bɛɛ lajɛlen lajɛra kokura ni ka labanna k'u ka biro yɛrɛ kurakuraya kɛnɛ in kan politiki ɲɛmɔgɔ olu caman ye kɛnɛ in lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sinamatɔn ma ɲɛmaw Tata Ture Mohamed Sidibe an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni lajara belebeleba in kɛra Senas faso hɛrɛ kan kɔngɛrɛ tako filanan baaraw dayɛlɛni a kɛnɛ ka Senas faso hɛrɛ dɛmɛbaw a n'a kanubaw ka bɔ Mali marabolow la fo ka taa se Bamako faba sigida 6 ma ani ka bɔ fan wɛrɛw la ni lajara belebeleba in kɛnɛ kan fɛn min ye jɛkulu wɛrɛ mɔgɔw ye parti politiki sira kan o ɲɛmɔgɔw caman kun b'a kɛnɛ kan olu fɛnɛ y'u ka wulikajɔ boloda walasa k'u ka teriya ani kanuɲɔgɔnya yira Senas faso hɛrɛ mɔgɔw la. Bozmana Sako tɛ mɔgɔ ye min dogolen don Mali la a ye min kɛ maliyɛnw ye a ye min kɛ Mali la bɛɛ b'a dɔn a ye Mali kunna wolo o tuma na a ye ko kɛ Mali la tun bɛ mɔgɔ ɲɛna k'a tun tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko ministre bɛ démissionner mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ k'a fɔ ladiriya la nin tɛ bɛn ne ma ministre o premier ministre o bɛɛ bɔ a la parce que kan ka kan donc o de y'an bɛɛ nati bi parce que Zumana ye ko min kɛ a kan bɛɛ sɔn hakili bi jamana bɛ yɔrɔ min na jamana firilen don jamana bɛ gɛlɛya la mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana bɔ ɲɔgɔn la an min bɛ opposition na fan bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka lajɛ min bɛ bɛn an ka baara kɛ o sira kan mais ka ko dogo dogo nafa t'o la koyi min kɛra immigrés ye bi bɛɛ y'a ye k'a fɔ a signera a ma signé don o don b'u ta o ŋa ɲi a vidéo bɛ hali ne poche kɔnɔ bi n'i y'a ye dabali bɛ ban min bɛ k'u la min bɛ jamana kɔ ka don o don o de y'an se yan bi pour que an ka lajɛ ko ka kɛ cogo min na kuma sen fɛ bɛɛ ko Zumana wili n'i sera ka fɛn o fɛn kɛ ka mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na ka partiw tugu ɲɔgɔn na pour que fɛn min bɛ na an ka se k'a kunbɛn jamana bɛ taalen cogo min na i yɛrɛ t'a da bɛ taa sira min fɛ i t'a da bɛ taa sira min fɛ accord signera a kalo 18 bi fɛn ma bɔ a nɔ na n'a ma tiɲɛ a ma ɲɛ. U ka kɔrɔfɔw la Senas faso hɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw n'o ya président d'honneur ye ale y'a hakilinaw di ka ɲɛsin jamana bɛ ka maracogo min na bi wa a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a da sera kunnafoni min n'o cɛrina décembre kalo tile 21 san 2016 min n'a tɛmɛna Mali jamana ani Royaume Hollande jamana ni ɲɔgɔn cɛ a da sera o fɛnɛ ma wa a ye dama kasi ni waleya ye waleya min n'o bɛ ka kɛ faranfinw na nanzara jamanaw la. Congrès ordinaire ni y'a siɲɛ filanan de parce que o fɔlɔ kɛra 2011 décembre kalo la an ka sariyaba n'o y'an ka parti yɛrɛ ka sariyaba ye n'o ye statut o ko san 5 o san 5 congrès kan ka wele ka sigi donc an y'o ko bɛɛ kɛ o san 5 kɔnɔ congrès ka se ka sigi ni y'a siɲɛ filanan ye ayiwa an nisɔndiyalen de y'a ye k'a fɔ délégués sera ka bɔ fan bɛɛ fɛ
ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a dɔn congrès ko n'i ko bɛ mɔgɔw lajɛlɛ a tɛ taa musaka kɔ ayiwa an bɛna bureau politique kura sigi o ye sariya ye o bureau politique kura la bon tɔn n'o bɛna décider maakɔrɔw bɛ se ka to yen kuraw bɛ se ka don an kɔni ka laɲini min ye denmisɛnw ka caya la ani musow ka jɔyɔrɔ fana ka bonya n'o tɛmɛna an bɛna ngɛnɛ dɔw siri parti taabolo ani jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ an kunna ye min ye ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ o laɲini dɔ ye n t'a sɔrɔ ma nansarakan na n bɛ segin a kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali n'i y'a lajɛ politiki tɔn ka ca ni 100 ni kɔ ye dɔw b'a fɔ ko a ka ca kojugu politiki tɔn tɛmɛnen kɔ association bɛ yen syndicat bɛ yen nɔ a si tɛ dunna a bɛɛ ye maliyɛn de yɔrɔ dɔw la an kungilenw tɛ kelen nka ni y'a jateminɛ k'a fɔ Mali ko normalement n'i ye maliyɛn kɔni cɛ ni muso fɛn fɛn bɛ Mali bɔ nɔgɔ la i kan k'i sen o la. Ni lajɛrɛ belebeleba in kɛnɛ kan jɛkulu minnu sigilen don parti politiki tɔgɔ la olu ɲɛmɔgɔw ye parti gafew yɛlɛma wa a kɛnɛ kan u tilala k'u ka bolofaraw la kurakuraya lajɛraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni Jɛnɛba Sɛk ale ka dɔnkili dumanw dali ye. Yɛlɛmaninkaden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don u ka dugu kɔkɔnama olu y'u ka lajɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan kari tɛmɛnen de nabagaw bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka na kɛnɛ kan politiki mɔgɔw olu fana nana u bilasira ka na a jiru la k'a fɔ u ni jɛkulu in bɛ ɲɔgɔn fɛ Mariyetu Jalo Seydou Ɲare Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la. Yɛlɛmanikan minnu sigilen don jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'u cari diɲɛ fantan naani bɛɛ kɔnɔ olu kɛlen don ka association belebele dɔ sigi sen kan n'a bɛ fama ko association des ressortissants du cercle de Yɛlɛmani Dagakane u ye ɲɔgɔn ye ba dɔ sigi sen kan dimanche don ka Yɛlɛmani ka tɔw fo k'u barikada barisa u y'u jɔyɔrɔ fa maire kalata in na u ka cercle kɔnɔna la ka mairiw sugandi minnu bɛ da ka miiri ni Yɛlɛmani cercle ka taa ɲɛ association in bangena papier kan san 2014 wa ka taa o don na fo bi a ye baara caman kɛ walasa cercle ka taa ɲɛ. Bon, on a une meeting organisée bi parce que nous avons hakili bala 30 octobre passé on a jama kelen de wele ni salle kelen kɔnɔ yan ka sensibiliser la population wele an ma taa parti kelen défend o la u b'a fɔ ko Dagakane ye politique kɛ parce que an ye société civile de n'an taara yɔrɔ o yɔrɔ la preuve en est que 12 communes de bɛ Yɛlɛmani commune dɔ la an bɛ taa an b'a ko an bɛ commune ka réalité de lajɛ n'an ye liste lajɛ mɔgɔ min bɛ ɲɛma n'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman don n'a sɔrɔ mɔgɔ faamuyalen don an tɛ parti tɔgɔ lajɛ an tɛ parti lajɛ an b'a ko a ye voté nin ye an taara yɔrɔ la an ye baara kɛ ten de population fana y'a faamu u ye baara kɛ ten ce qui fait que maire kɔrɔlen fɛn bɛ an y'a bɛɛ wuli ka bɔ yen an yɛrɛ sago ye minnu ye u sigira donc n'i ye jama wele k'a fɔ a ye nin baara kɛ u y'a baara kɛ a ɲɛma foyi ma jɛ a wajibilen b'an kan bi yan an élection bannen kɔfɛ ka tila k'u wele tuguni nin salle kelen kɔnɔ ka u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara ɲuman kelen na. Ka bɛn ni san 2nan anniversaire ye u ye nin meeting belebeleba in sigi sen kan ni ka diplôme di association in cɛbaw ni a musobaw ma minnu sɛgɛnna kosɛbɛ walasa u ka cercle ka taa ɲɛ kaso jugu ni bugɔli jugu kɔfɛ association président y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ ninnu ni bonyamasegi ka kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mɔgɔ o mɔgɔ ye association in dɛmɛ ni wari kasabi ani hakilina ɲumanw ye olu bɛɛ ye diplôme sɔrɔ. Baara daminɛ ni sisan cɛ jɔn ni jɔn y'a nin don baara in da fɛ jɔn ni jɔn sɛgɛnna ka tɛmɛ bɛɛ kan jɔn ni jɔn ye fɛn kɛ fo diɲɛ b'a la kali jɔn ni jɔn ye ko dɔ kɛ ko mun hali ne yɛrɛ t'a dɔn ko koɲuman don mais a kɛra koɲuman ye Dagakane ma an y'olu mɔgɔ damadɔ de sigi tan an ye papier d'u ma fɛn fɛn kɛra tan a tilancɛ bɛɛ ka bɔ mɔgɔ ba fila fɔlɔ la olu y'an ka président d'honneur ye u y'an dɛmɛ vraiment an bɛ degun o degun na n'an kasira u bɛ kasi n'an yɛlɛla u bɛ yɛlɛ financièrement u b'an dɛmɛ n b'a ɲini Yɛlɛmanikaw fɛ n b'a ɲini Malidenw bɛɛ fɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali mɔgɔw tɛ fitina la an bɛ basigi de ɲini an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ basigi kɔnɔna la fanga tɛ foyi foyi sensibilisation kuma la dɔrɔn k'a kuma fɛ k'i la faamu o de y'an ka taabolo ye n b'a ɲini bɛɛ fɛ fana an ka baara kɛ n'o cogo ye fanga tɛ foyi ɲɛnabɔ n'an bɛ fɛn fɛn ɲini an ka kɛ dalojalaw an ka ɲɔgɔn faamuya la o ka fisa ni an ka mankan wuli u bɛ ka fɛn Mali mɔgɔw tɔ la bi. Nin b'a yira k'a fɔ denmisɛnninw an ye u dɛmɛli min kɛ a dɛmɛni a ye nafa sɔrɔ komi n y'a fɔ aw ye cogo min na sisan nɔ commune 12 u ye commune 11 sɔrɔ sira siɲɛ kelen commune 12nan yɛrɛ fana liste kelen de bɛ yen nɔ kuma liste ma se ka kɛ 2 ye donc hali o yɛrɛ an bɛna ɲini cogo min na o sera ka kɛ pour que n'an bɛ se ka u bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ olu fana na a tila mɛ an kɔntannen don bi an sewalen don parce que denmisɛnninw ye wulila
u y'a yira k'a fɔ développement de commune o de y'u ka hakilinata ye komi n y'a fɔ cogo min na yɛlɛmani dagakanɛ marakakan na a bɛ yira de u bɛ développement ani ɲɛta de yira donc ni denmisɛnninw yɛrɛ k'u bɛ ɲɛta de fɛ commune kɔnɔna la anw fana minnu bɛ yan nɔ n'an ye an bɔyɔrɔ fana ye yɛlɛmani de ye n'an bɛ yan n'u sera an ma k'u bɛ ɲɛta ɲini je pense que an kan k'u dɛmɛ o ɲɛta la an y'o de kɛ et puis ala ye se d'u ma an b'a ɲini u fɛ dɔrɔn u ka bɛn pour que ɲɛta in bɛ se ka sabati cogo min na pour que an ka continuer k'u dɛmɛ en tout cas tant que u bɛ dɛmɛ sira kan n'ala sɔnna ma anw fana ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ u fana la pour que u ka se ka ɲɛ sɔrɔ bɛn kɔnɔna la an ka yɛlɛma an ka commune kɔnɔna la yɛlɛma de an k'an bolo di ɲɔgɔn ma denmisɛnninw ye mun kɛ sisan k'a daminɛ Kayi fo Kidal fo Japon marakaden bɛ fan o fan ni yɛlɛmani bɔnsɔn don ni yɛlɛmani bɔkolo don u bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ an ka dugu taaɲɛ fo ka sabati o dun tɛ se ka sabati fo an ka da an ka ɲɛmɔgɔw la donc ne bɛ mun ɲini yɛlɛmani ta bɛn parce que ɲɛta tɛ se ka sɔrɔ ni bɛn tɛ. Ni maire kalata nunu kɔfɛ association Yelimani Dagakan ale ka hamina ko fɔlɔfɔlɔ bi o de ye ka Yelimani sira dilan k'a kɛ gidɔrɔn ye. Kasanga ni sigida kalata tɛmɛni ni novembre kalo tile 20 fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin u kanubagaw an'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma sigida fɔlɔ kɔnɔ ka da u ka kɔkɔrɔma doni na kalataw wagati la Tata Ture Samba Traore Sherifila Jabani so tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Yɛrɛ kofɔ kɛnɛ n'u ye campagne ye o min kun bolodara novembre kalo tile 20 tɛmɛnen fasoko la fasabaw u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ fasoko dɛmɛni la a waati saraba min na tilala partiw ni ɲɔgɔn cɛ fasoko garizɛgɛ kɛra fɛn min ye u y'o yira mɔgɔw la nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye fasoko k'i yɛrɛ ye nin ɲɔgɔnna kobaw la wa fasoko garizɛgɛ donna jaabi minnu na o kɛra jaabi wasalen ye k'a daminɛ Kayi Tɔnbɔkutu ka tɛmɛ Kulikoro Sikaso ni Segu fɛ fo ka taa se Moti ani Bamako ma fasoko garizɛgɛ donna conseiller 370 ma mairie 5 o b'o bolo Mali kɔnɔ fɛn min ye Bamako faba ye conseiller 7 o b'u ka bolo kan commune 2 la n'o ye commune 1 ani commune 2 bon ani mɔgɔ jɛra campagne kɔnɔ jɛɲɔgɔn minnu don militants de don minnu bɛɛ kɛra fasoko fɛ depuis fasoko kɛra a bɛɛ lajɛlen bɛ fasoko kɔnɔna na donc bɛɛ kɛra candidat ye an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakili di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min mais maire de fanga ka bon n'anw bɛɛ ye donc anw de b'a fɔ a bɛ jɛn n'a ye ka kɛ donc n'ala sɔnna an bɛ fɛn fɛn fɔ a ye n'a sɔnna an ka kɛ an taara sigida min kama u bɛ wasa nka n'a ma sɔn fana u y'an minnu y'an ci ye an bɛ segin an b'a ɲɛf'u ye a y'an bila ka taga bon an kɔni nin jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ mais baara min kalifara an ye nin projet ka taa bon vraiment a ma passé ka da nin kan ni baara kɛra ka ɲɛ an b'a lakale n'a kɛra ka tiɲɛ militants bɛ bɔ a kalama population bɛ bɔ a kalama sabula olu de y'an ci an y'u ka ciden de donc an ye élu minnu ye an taara u ka baara kama ni min bɔra la an b'a lakale ye donc an b'o jɔyɔrɔ la mairie kɔnɔ an ye 3e maire adjoint commission sécurité ɲɛmɔgɔya b'an bolo ani commission assainissement rapporteuria an tɔ kelen ale bɛna don commission yɔrɔ la pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min kunnafoni bɛ se ka dafa an tɛgɛ kɔnɔ cogo min k'a ɲɛsin commune cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen kumakan laban min bɛ yen ka bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ ye PRVM fasoko dɛmɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ mais et surtout kɛrɛnkɛrɛnma commune 1 na an ka foli b'u bɛɛ on est fiers an nisɔndiyalen don sabula an ma dɔrɔmɛ di mɔgɔ ma ko vote an ye mɔgɔw de darana mɔgɔ 3,000 de darana ka vote anw ye donc dɔrɔmɛ 1 tɛ an n'u cɛ donc an ka foli b'u ye u ye danaya min d'an kan an bɛ Ala de wele Ala k'o fanga ani o kɛnɛya d'an ma an ka se ka danaya dafa pour que kalafili wɛrɛ la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ anw mago bɛ mun na jɔyɔrɔ tɛ an mago bɛ baara de la sigida ye an ta kun y'o de ni lajɛrɛ belebeleba min n'a kɛnɛ sigira walasa ka kɛ wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin fasoko dɛmɛbaw ma minnu ye kala ta fasoko tɔgɔ la kalata waati nin kɛra kɛnɛ wasalenba ye nisɔndiya kɛnɛ fasoko jɛkulu mɔgɔw fan fɛ bari olu ye kunkɔrɔta sɔrɔ maire sigi la o de kadara kɔnɔ nin kɛnɛ in sigira ka kɛ wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye ka ɲɛsin u dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni fanba yɛrɛ commune na o de kun ye ka se ka commune minɛ mais ni Ala ye mun d'an ma an b'an contenté n'o ye sinon an ka laɲini kun ye ka se ka commune bureau yɛrɛ sɔrɔ mairiba yɛrɛ sɔrɔ pour que an bɛ se ka changement in kɛ joona joona mais Ala y'an garisɛgɛ poste min na an ma jɔ a la fana ni Ala sɔnna ma avec ce poste là an bɛ baara kɛ n'o fana ye. ni lajɛrɛ belebeleba in sankɔrɔ taara ni dɔnkili ye min kɛra seko ani donko tigilamɔgɔw fɛ n'i ye fasoko ta k'a lajɛ a sigira san 2013 waati ni an balimakɛ dɔ ka cɛsiri ani wulikajɔ ye n'o ye Hamidu Lahaw Ture miniti 1 tasibila kɛra ka ɲɛsin a ma ni Ala wele ye walasa Ala k'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma
téléphone carte feerelaw ka jɛkulu association malienne des revendeurs de cartes u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan sibiri tɛmɛnen kunnafoni kɛnɛ min sen fɛ u ye jɔnjɔn ta k'a ɲɛsin mɔgɔ caman ma minnu yera u nɔfɛ kɛlɛw la waati gɛlɛnw kɔnɔna na amadu kamara seydou ɲari an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Association min be an ka jamana kɔnɔna na ni an b'a wele ko association des revendeurs de cartes de recharge bakuruba la AMACR a ɲɛmaw ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yaasa ka maa minnu y'u dɛmɛ u ka gɛlɛya kɔnɔna na ka olu waleɲuman dɔn. Donc wuladen na aw bɛ kɛnɛ mun kan aw bɛ tasibila ni waleɲuman dɔn kɛnɛ de kan an kun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la o gɛlɛya in bannen donc an ko mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ walasa an ka se ka bi an bɛ yɔrɔ min na bi an ka kɛ an b'olu tigiw wele k'u fo ka waleɲuman dɔn k'u ye o waleɲuman dɔn in an t'a dan kuma dɔrɔn ma an ko a b'a kɛ ni fɛn ye fɛn mun tɔgɔ attestation de reconnaissance donc wuladen na an b'o kɛnɛ de kan an y'a di mɔgɔ minnu ma an y'a fɔ cogo min na personne physique b'a la personne morale b'a la hadamaden kelen kelen minnu b'a la o de ye docteur Adama Traoré a y'a fɔra aw ɲɛna cogo min na ale y'an dɛmɛli daminɛ 2010 kɛlɛ wulila don min o dugusɛjɛ ale tun b'an kɛrɛfɛ donc a y'an dɛmɛ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Nuhun Togo ale ye communicateur ye ale y'an dɛmɛ radio so radio Vieux-Bilen ka radio FR3 radio Ɲɛta Jose Amadu Ɲanbele Ablaye Kulibali radio caman bɛ yen minnu y'an dɛmɛ Kayira Njika Bakari donc olu y'an dɛmɛ Kiledu o de kama an nana wuladen na n'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen an ma ɲinɛ si kɔ an k'an bɛ attestation de reconnaissance ka du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko AMACR n'olu ka wulikajɔ n'u ka laɲini bɛnnen bɛ ka maa minnu ka baara bɛnnen bɛ carte feere ani pisi feere ma Orange tɔgɔ la ko olu lafasa sanga ani wagati u ye maa minnu waleɲuman dɔn politiki maaw b'o la ani kunnafonidila b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw caman. Awa n bɛ nin kɛnɛ in kan yan bonya kɛnɛ don denmisɛn minnu n'olu de bɛ carte feere Mali fantan naani bɛɛ la olu ka jɛkulu min sigira sen kan olu de y'a ni hakiliya ta ka miiriya ta k'a fɔ k'u bɛ maaw ladɔnniya maaw waleɲuman dɔn mun ni u bolo tara ɲɔgɔn bolo n'a mɛnna awa hakilila u hakili tora n na k'a fɔ kabi 2010 an bɛ ɲɔgɔn bolo kabi 2010 an bɛ ɲɔgɔn fɛ u ya ko caman tɛmɛ a bɛ kɛra ɲɛna hakilila waleɲuman dɔn kɛnɛ de o ye bi ye. Tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye parce que ka d'a kan an ka jamana in kɔnɔ fɛn min y'a ci waleɲuman dɔnbaliya de don i b'a sɔrɔ i bɛ fɛn min kɛ yan'u k'i waleɲuman dɔn n'o ye u t'o kɛ dɛ waleɲuman dɔnbaliya de y'anw ka jamana in ci u b'a to fo i satɔla ka sɔrɔ ka médaille ta ka t'o da i kaburu kan ka sɔrɔ ka buru fiyɛ i kunna ka dɔɔnin di somɔgɔw ma anw ka jamana nin de y'a ci ni ninnu ɲininkɛ bi n'o ye AMACR ye tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne ye a bonyana ma n b'u fo k'u waleɲuman dɔn dantɛ foli min na ɲinɛ kun fɔlɔ o de ye ɲinɛ a tɔ ye dɔ bɔra dɔ wɛrɛ fana bɔtɔ ye nin ko an ka foli b'u ye ka aw yɛrɛ fo dantɛ foli min na ayiwa n tun ma sigi n'a ye n y'o de fɔ ka d'a kan i bɛ fɛn caman kɛ jamana in kɔnɔ yan a tɛ dɔn i ye waleɲuman tɛ dɔn i ka ɲuman de bɛ dogo i ka juguman min n'i y'o kɛ u b'o ta k'o yanga sanfɛ ni nana di ne ma bi tiɲɛ yɛrɛ la a balilana. An b'a yir'aw la k'a fɔ u ka nin kunnafoni di kɛnɛ in sen fɛ u y'u ka biro kura n'a ɲɛmaba ye Musa Dumuya ye n'a bɛ t'i jɔ maa 31 na u y'o olu yira jama na n'u ka baara bɛna boloda san 3 kɔnɔna na yaasa k'u ka nin tɔnba in k'a ka hakilinaw a n'a kunkilennaw k'olu saba. I b'a fɔ aw b'a kalama cogo min na an kun ye weleli kɛ n ko an b'an ka maaba an'an ka maa ɲuman dɔw bonyamasegin k'o ye i b'a fɔ a dɔ la a dɔɔnin dɔ an fɛ yan ni hadamaden fatura wagati min de a bɛ laja donc an ko an ni o kɛli man kan donc an ka bonya ni waleɲuman dɔn kɛ mɔgɔ ye debu bɛ balo la wagati min mɔgɔ mun bɛ taa mun ye Ala de b'o dɔn mais ni Ala ka wele sera mun ma mun ye donc a na dɔn ninnu delila ka bonya kɛ ni Karim Masina ye aw yɛrɛ o seere a dɔw la kunnafonidila wɛrɛ caman kun bɛ yan donc aw si sara t'an bolo an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn Ala k'an bɛɛ sabati an ka baara la an ka wulikajɔ in dabɔlen don fɛn kelen dɔrɔn de kama baara mun b'an bolo n'a kun bɛ fɛ ka minɛ an na n'a bɛ an bolo bi an bɛ Ala de deli Ala ka tafanga d'an ma donc ɲɛmɔgɔya kura min fana kalifara ne la n ka cɛya tɛ n ka dɔnniya tɛ mɔgɔw ka danaya don an bɛ Ala de deli Ala man kɛra k'o danaya sabati. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko AMACR ale ye jɛkulu min ye a bangera an ka jamana kɔnɔ san 2000 ani san 5 waatiw n'a ka laɲini n'a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ carte feerelaw ni pisi feerelaw Orange tɔgɔ la k'u ka hakɛw ɲini ka d'u ma sariya kɔnɔna na.
sananga bi bamananga kunnafoni sorolen kunce jonfon be o ye danfɛn ye docteur Binafu Fofana ale ntanya na décembre kalo kile 22 Tunisie jamana kɔnɔna bana kuntagala jan sababu la ka shito san 45 la aka janaja wolu bɛɛ lajɛlen kɛra kari tɛmɛnen de a sensena ka taa da dayɔrɔ laban na dundumana Muktar Bagayogo Sherifla Jabarani Sotogola. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An bɛ ala de ta ye wa an bɛɛ bɛ segin ala ma ala ba mana min kɛ an jɛnnen don ni o ye ka dinɛ dɛmɛ i ni ani ka nafolo kɛwale la fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Binafu la hinɛ makari bɛɛ ko Binafu ka ye bɛɛ ko Binafu ka ye wa tiɲɛ yɛrɛ la Binafu ka ye ala yɛrɛ b'a dɔn Binafu ka ye a jɔra jigi min kɔrɔ ala de b'o hakɛ dɔn a jɔra jɔyɔrɔ min na dinɛ na ala de b'o hakɛ dɔn min ma ne yɛrɛ cɛ ne tɛ se k'o lakali o la ne ma kasi Binafu ka saya la ni ala barikada de nin ye leçon de ye anw yɛrɛ ma anw minnu bɛ yen n'an ma bɛrɛ kɛ an ka dɔ fara an ka cɛsiriw kan karamɔgɔ jɔra a jɔyɔrɔ la ne bɛ karamɔgɔ de fo Seydou Ousmane Madani Haidara bolo min y'a da n'o ye Seydou Ousmane Madani Haidara bolo ye o de bolo barikalen don bi o bolo min bɔra ala kira bolo la ka Binafu da dayɔrɔ laban na Binafu ka dɛmɛ o sigilen don a b'a bila ka na di an ma radio la su dɔ fana bɛ an bolo an ka baara in kɔnɔna na an b'a fɔ ma ko an bɛ débat kɛ table ronde kɛ Seydou Ousmane Madani Haidara k'a ka baaraw ɲɛfɔli o san an y'o daminɛ depuis 2011 ka se ɲinan ma ni an y'a débat kɛ a laban an bɛ téléphone labila Binafu bɛ weleli kɛ mɔgɔw caman bɛ weleli kɛ Binafu bɛ weleli kɛ témoignage min b'a yɛrɛ bolo karamɔgɔ ka o ko nin kan o thème nin kan a b'o fɔ après a b'a fɔ ko mɔgɔ hakɛ min bɛ studio kɔnɔ karamɔgɔ hakɛ min bɛ ka débat kɛ ko sini ko ciden dɔ ka taa olu ka suntigɛ minɛ o kɔni hali n'o kɛra karamɔgɔ 100 de a bɛɛ lajɛlen dɔgɔmani bɛ se ka 5000 sɔrɔ Binafu jɔra ni an ye o siraw fɛ bi an degunnen don ka sababuya kɛ an balimakɛ ka fatuli ye nka an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn o le bɛɛ ka jija ka baara kɛ an balimakɛ Binafu an bɛ min dɔn a ka ko la a ka bon hakili ma an balimakɛ a fatu ni nin wagati nin cɛ sisan mɔgɔ min yɛrɛ sera an ma ka seereya k'a fɔ olu ka jagokun ale olu ka jagokun d'u ma u ka se ka baara kɛ hakɛ si t'a mɔgɔ la u ka dugumɔgɔw sera an ma k'u ka foli fɔ an ye ka dugawu kɛ an ye ka dugawu ɲini an fɛ k'a fɔ ko Binafu san caman kɛ a b'olu ka dugumɔgɔw bɛɛ ka nisɔngɔ sara ka tila ka dugumɔgɔw dɛmɛ n'a seko bɛɛ lajɛlen ye Binafu ye mɔgɔ min ye a bɛ san caman bɔ a bɛna wari d'an ma ko an ka minɛ k'an bolo dɛmɛ n'a ye mɔlidu baara la o wari o hakɛw ka ca dɛ a bɛna wariw d'an ma k'a fɔ an bolo dɛmɛ n'a ye mɔgɔ minnu bɛna mɔlidu la n'u bɛ bana an k'u furakɛ ani ni an kan ka taa wari sara terrain na an ka minɛ k'an bolo dɛmɛ n'a ye ni dépense minnu bɛ mɔlidu kɔnɔ an ka kɛ n'a ye a bɛna wari di bureau ma o bɛ san caman bɔ donc min bɛ dɔrɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye baara bɛ kɛ bi ɲɔgɔndon le kama Ansarudine Islam ala ye 2016 in kɔnɔ an b'a fɔ ko ala ye lajarabi ba se Jamiatu Ansarudine Islam ma ni cɛba 3 tuguli ye ɲɔgɔn na Bamako yan n'o tɛ dugu wɛrɛw b'a la mais Bamako yan cɛba 3 minnu y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ di n'o de ye Serifkɛ Ibrahim Haidara sunkalo in na ala ye ale miliji dɔgɔya a b'o cogo kelen na ka na se Balaba tapili ma Sikɔrɔni Bala ala ye ale fana dɔgɔya o tile 40 de filɛ Binafu ka janaja don ye Balaba ka fatuli o de filɛ an filɛ Binafu ka janaja la ninnu cɛ 3 ka se Binafu yɛrɛ ma ala ye Ansar lajarabi Binafu ba n famana k'a ɲɔgɔnna ye ɲɛna dali la wallahi Binafu ba ɲɔgɔnna a bɛ se ka lakali ye histoire la mais a yeli ɲɛna a ma nɔgɔn dɛ fu banana tiɲɛna jɔn ye jɔn de ye anw tɛ docteur ye mais n'i ye mɔgɔ ye cogo dɔ la tuma dɔ la i bɛ degun mais a dɔgɔnin y'a fɔ cogo min na ne ma Binafu ye cogo si la min bɛ ne yɛrɛ jigi tigɛ ka s'a dan na ne se o se Binafu bɛ wuli k'a sigi de mɔgɔw bɛ kabakoya a bɛ kuma minnu fɔ n ye fana kuma jɛngɛnen kelen t'a la mɔgɔw ma dan sɔrɔ o de la o caman bɛ kɛ kanu b'o kɛ o ye kabako ye ala b'a kɛ ne y'a ba wele n kelen k'a ye an labɛnnen an bɛna bila ka taa Tunisie n ko musokɔrɔba ma n ko alhamdulilayi n ko Binafu a ka kusa kosɛbɛ n ko mɛ n filɛ sira fɛ sisan n bɔtɔ filɛ Binafu fɛ yen n bɛ taga i nɔfɛ
n bi taga i ta kana i ka nin ɲɛ da ka ka duwawu a ko ne ma a ko Hayidara ko e y'a ye wa ne ko n y'a ye a ko ne t'a filɛ kun n ko i bɛ n'i jɔ dɔrɔn ka foli a ko ni e y'a ye ne tɛ t'a filɛ kun nin y'a woloba de man kan ye Hayidara ne kɔni ye Binafu ye ne tɛ taa Binafu filɛ bilen ko ye dɛ a dun mana dɛ ko bɛɛ kɛra musokɔrɔba ko nɔ Hayidara y'a ye ale tɛ taa filɛ kun mun ye Binafu se yan comme ne kelen bɛ ka n dayɔrɔ labɛn yan ni sara mina bila yan de ne o yɔrɔ labɛn ka ban o min labɛnna n'a bɔra o kalama a fana nana yɔrɔ san o yɔrɔ kɛrɛfɛ de ka yɔrɔ jira a dɔgɔninw na ni sara a ye n yɛrɛ da yan pour que ni Hayidara ka ɲɔgɔn ye kanu da ye kanu de o de ye Binafu se foro la yan saya ye diyagoya de ye an bɛɛ b'a sira kan de ka taga banni bi kɛ quoi ko bi ban de mais Binafu bi Ala tanu Binafu ta ban cogo Binafu ye jigi bɛɛ tugu Ala ye seni min k'a ye a y'a tila ni Ala ka dafɛnw cɛ Ala bi mɔgɔ dɔ lajarabi ka hɛrɛ k'i ye mais hɛrɛ in b'i kunnakoya de mais Binafu Ala ye fɛnni min d'a ma Binafu sera a ka fɛn na Binafu ka fɛn ma sa la Binafu fana a soma yɛlɛmana ka si to san 40 ani san 5 furumuso 3 den 10 ani 3 an b'a deli Ala fɛ Ala kɛ barika don u la Ala kana du barika t'a fɛ amina yarabi Ala ko duwawu minɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen de ma o de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ